Arabaye marsi kalo kile muga san bafla ani muga ni nani aw munu sogoleme ana malikono ani malikokan malik baru jabaranu kan aw bismillah nyawka bamananga wati sele bakruba kuna fonu la mawla dunya ka fanga jamana kuntigi son excellence le colonel Assimi Goita kunu trata ale jamana duru la sigidon bismillah jamana kuntigi sola kuluba ministre nyamogo dr Shogel Kokala Maika ale ni politique mo ye nyoye miye anka jamana famaw armée oluka kuna fonu ye ayrala ka fo kuye dankarike bamanci wale tigala mo chamana suira dugu kono nende bagruba kuna fonu ye amina dado nuna kulu wala wala aw bismillah kuna fon damnela anka franjila fanga jamana kuntigi son excellence le colonel Assimi Goita kunu tarata marsi kalo kile tan kono don samba fla ani mugani nani jamana kuntigi sola kuluba aye jamana duruka la sigide nkraw bismillah minu yamara yalembe anka jamana kono o la sigide umbe talike Niger la sigide Abdou Adamou Royaume des Pays-Bas la sigide Cecilia Theodore Wenger Canada la sigide Nicolas Smart Venezuela la sigide Olia Francisco Goyo ani Espagne jamana ka la sigide Antonio Guillén Hidalgo wala ni la sigide ninu bena barake wala saka uka jamana ni malice jamana yaw kulugriya katafe mali finitiku ka hakili sigi nu ka cesiri be ka kulugriya katafe ode hukumu konnana anga sorodatu ye sebaya kura soro jugu kan nu ka cede jama boli ye barala zuira gunam cercle kono Tombouctou marabolola ani nyeba douanza marabolo kono wala sede kera dirpa fe tratado marsi kalo kile tan kono don samba fla ani mugani nani aka bololo sirawkan sororasu ka nyamoga suka fola ni sebaya sore ju boran no ganena mindo do na famaw fe kanyesi mugu fililima Tombouctou dugu kono nala tenedo marsi kalo kile tan shege samba fla ani mugani nani mina kasara nama buya kosebe kadaka mugani matola wa mine matien dirpa pa laburnia ka foko ko juguba kala minu no e o walianye famaw yu no gen kata ubo barala ani ku kabula mine chamanche zoera be gundam cercle kono Tombouctou mara kono ani Tombouctou chaye kilomètre bi kono doye ministre nyamo dr Shogel Kokala Maika tenete mele ale politique ton bismillah ayre jabalala wala sa ka nyefolike uye franchila fanga kundena kan kabini yelema dona a tasira la ɲɔgɔnye senfɛ ministre ɲɛmɔgɔ y'a ɲini fɛnɛ fasodentonw ni politikitonw bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan jamana ye walasa ka bɛn ni lafiya sabati kunnafoniya bɔra ka bin ko fɛn min ye glasi feereli ye sɔrɔdasi kan kɔnɔ ni waati na ko o bɔra a ma o lase de kɛra taratado marsi kalo kile 19 san 2024 sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔya so fɛ glasi min kɔnɔ état-major b'a jira ko sunkalo waati la a bɛ ye k'a fɔ ko glasi kanulen don kosɛbɛ sundobaw fɛ walasa k'u ka sun tigɛ n'a ye nka ɲinata k'a jateminɛna k'a fɔ ko kurantigɛ banbali dugu kɔnɔ o de kɛlen bɛ sababu ye ka kankɔnɔnaw kɛ glasi sugu ye ko waleya in bɛna ni jama dalajɛ ye kanw kɔnɔ ani kanw dala min bɛ se ka kɛ basigibaliya sababu ye kasangani kurantigɛ banbali a yera k'a fɔ ko girin kɛlen don panneau solaire ani batteriw ka nin wagati in na mɔgɔbatigiw kɛnyɛrɛyew ani cakɛdatigiw bɛɛ bɛ k'u san kasangani ka mako ye nka sugu kɔnɔnaw la a yera k'a fɔ ko kuranmafɛn ninnu lasɔrɔli ma nɔgɔ jamanaden caman bolo ka sabu kɛ u sɔn ka gɛlɛya kojugu ye panneau minnu n'olu tun bɛ feere sefa wari 5000 ni 800 walima 6000 olu bɛ feere bi ka daminɛ 7000 ka se 8000 ma lithium walima plomb batteriw minnu yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛ kosɛbɛ ni wagati in na sugu kɔnɔnaw la olu feereli b'a daminɛ sefa wari 100,000 ani 50,000 fo ka taa se 2,000,000 ani 60,000 ma
feerekɛlaw ka fɔ la ni sɔngɔ ninnu yɛlɛli o bɛ ɲɛfɔ ni mɔgɔ girinnen ye u kan o la fɛɛrɛ jɔnjɛlenw kan ka sigi sen kan min b'a to jamanadenw bɛ se ka nin minɛn ninnu sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. Yan'an ka kunnafoniyaw datugu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye Mali kibaru sɛgɛlen ye ka na bɔlɔlɔ kan kokura a bɛ se ka aw sɔgɔ an na an ma bɔ bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ site X n'o ye Twitter kɔrɔ ye Facebook ani application mobile. Mali kibaru ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka kunnafoni sanuma jɛlen di aw ma an ka to dunkanw na. Nin de bɛ an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ Ala ka jamana basigi Ala ka don wɛrɛ yira an na.